kalata min kun ka kɛ mois de mars ni février ni ɲɔgɔn cɛ san 2024 o bɔra dɔgɔkɔrɔ. Police nationale 15e promotion olu nisɔngoyalen don u ka jalako la. Taji litiri 1000 n'a kun ka fɛn o taara ka di an ka fintigilakaw ma Kajolo conseil de cercle fɛ. San kelenya sababu la muso dɔ ye a yɛrɛ faga. Balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ k'a fɔ ko kunu septembre kalo tile 25 fɛn min ye an ka ministre de l'administration territoriale ye ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma. A ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalata min ni a kun kan ka kɛ marsi kalo ka taa bila février kalo la san 2024 ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ dalu dɔw ye. Dalu minnu ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko kalata ni a bɛ kɛ fɛn min ye premier tour ani deuxième tour ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛna fara o kuntagala kan. Ani kalatalaw tɔgɔ bɛ sɛbɛn gafe min sanfɛ n'u b'a fɔ ma ko révision de la liste électorale ko o bɛ bila ba la à partir de 2024 ko sabula maa minnu bɛ yen nɔ ni olu si sera voté ye olu tɔgɔ sɛbɛnni bɛna gɛlɛya kalata sɛbɛn kɔnɔna la. Wa ko blocage in fɛnɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min ye an ka yɛrɛkofɔ sɛbɛn ni o ye an ka carte d'identité biométrique ye i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye k'o dilanni fɛnɛ k'o fɛnɛ sumaya kosɛbɛ. A y'a fɔ k'a da kan fɛnɛ k'a fɔ ko gouvernement bɛ fɛ ka fɛn min ye président sigi ko gouvernement bɛ fɛ ka o de labɛn k'o kɛ walasa an ka bɔ transition kɔnɔna la. O b'a jira k'a fɔ ko kalata misɛnnin tɔ minnu bɛ to yen nɔ i n'a fɔ député sigi ni maire sigi ni a tɔw président kura min bɛ sigi olu bɛna o baaraw kɛ. Colonel Abdoulaye Mayiga ka ni lase kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw ka nisɔngoya yira la o dɔ ye parti politique min bɛ ni an b'a wele ko parti union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma olu fana ye lase kɛ lase min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko u ma jɛ ni a ye k'a fɔ ko kalata in ko a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. I b'a ye k'a fɔ nin lase in fana bɔra parti union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yɔrɔ la nin don kelen in na gouvernement ka kuma bɔlen kɔfɛ sabula parti union a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalata ye ko n'a ma kɛ a kɛ waati la k'a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara halisa maliyɛnw bɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ min kɔnɔna la k'a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara o kan ko wa ko fɛn min ye jɛmu fanga ye ni an ko ma ko démocratie ko wa ko a bɛna gɛlɛya don o bɛɛ seginni na ka na halisa parti union ka communiqué kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ka kuma lasela ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye k'a bɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya minnu bɛ kɛ sababu ye ka kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko gɛlɛya ninnu k'u tun bɛ se ka kunbɛn sabula a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sariyasunba falenni fɛnɛ ni o ye élection référendaire ye u y'a jira k'a fɔ ko o kalata fɛnɛ kɛra nin condition kelen kɔnɔna la ni gɛlɛya kelen in kɔnɔna la halisa parti union ka comité exécutif central ka laɲini kɔnɔna la a y'a ɲini gouvernement fɛ k'a fɔ k'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen boloda ko walasa u bɛ ka gɛlɛya minnu kuma fɔ kalata ko la k'u ka se ka fura sɔrɔ o la malidenw ka kumakan ko o kan ka lamɛn kosɛbɛ ko wa ko kalata in k'a bɔli a dɔgɔkɔrɔ ko olu parti union an k'an bolo ɲɔgɔn ma ko olu tɛna jɛ ni a ye o hukumu de kɔnɔna la u b'a ɲini gouvernement fɛ k'a fɔ k'u ye décision min ta ka kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko u ka segin kɔ décision in na halisa ko a b'a ɲini maa minnu bolo bɛ kalata baara fɛn la i n'a fɔ EJ k'u ka cɛsiri sugu bɛɛ boloda walasa président sigi min ni a kuma fɔra k'a kan ka kɛ dati min na ko walasa o dati ka se ka matarafa cogo min na sabula ko an ka jamana ko a mago bɛ bɛn ani basigi la k'o tɛ se ka sɔrɔ cogoya si la ni an ma segin démocratie fanga kɔnɔna la kuma kuncɛ kuma la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamanakɔnɔdenw ye ko olu na to jɔlen u sen kan cogo min ye jɛmu fanga ye wulikajɔw bɛ se ka bolola cogo min na walasa u bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na kibaruya filanan bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ an ka police nationale kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la promotion 2015 i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye polisiya baara daminɛ 2015 la u ka formation bannen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko olu nisɔngoyalenba don an bɛ don min na i ko bi u ka jalako la an ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ a maa dɔw yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ ko nin ye a san 7 ani kɔ ye olu bɛ polisiya baara kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni u ka polisiya baara sariyaw yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jalafalen o tun sera olu ma ni o tun ye ka dɔ fara u ka jala kan ka bɔ sergent la ka taa kɛ sergent chef ye i b'a ye k'a fɔ ko o tour sera u ma nka u balila k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye u dɔgɔninw ye minnu ye polisiya baara daminɛ 2017 ka taa se 2018 ma i b'a ye k'a fɔ ko olu de caman nana ka na kɛ chef ye olu ɲɛ halisa an ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ ni polisilaka ninnu dɔw yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ka promotion kɔnɔna la n'o ye 2015 ye k'a jira k'a fɔ ko hali maa tilancɛ o ma se ka sɔrɔ olu la minnu sera ka ta ka olu kɛ chef ye nin ko in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko u ka nisɔngoya a fanga bonyara kosɛbɛ kunun tɛnɛndon septembre kalo tile 25 u kun wulila ka u kunda fɛn min ye polisi direction ye ka t'u ka nisɔngoya jira walasa k'u ka hakɛ min ye ka se ka u ka jala ka a falen ka sanfɛ jala ka o ta k'o d'u ma u tun taara o damakasi kɛ kunun fɛn min ye polisi direction générale ye source dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɛra chef ye ko maaw b'u la minnu yɛrɛ tɛ balolen tuguni maaw b'u la fɛnɛ minnu fɛnɛ gɛnna ka bɔ polisiya la ko olu bɛɛ taara sɔrɔ nin fɛn na k'a bɛ ye k'a fɔ i b'a fɔ ko fili baara kɛra nin baara in kɔnɔna la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko u ka hakɛ min ni a tarankiriw la ni u ka jalafalen waati kun sera ni a ma d'u ma ko k'u hakɛ lasegin u ma kibaruya min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ Kajolo mara la fɛn min ye taji litiri 1000 a n'a kunkanfɛn o taara k'o di an ka fintigilakaw ma fɛn min ye conseil
de cercle ni o ye kajolota ye i b'a k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni 22 septembre ni o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye ni an bɛ o san 63 kɔnɔna la i b'a k'a fɔ ko u y'u profiter nin fête in fɛ walasa fɛn min an ka finitigilakaw ye ka se ka u la motiver kosɛbɛ ni taji ye ka o d'u ma walasa u bɛ se ka taa ni ka segin ni munumunu salaw caya ka se ka adamadenw an'u bolofɛnw lakana ka jamana fɛnɛ lakana k'a fɔ ko kajolo président du conseil de cercle y'a jira k'a fɔ ko nin dɛmɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa fɛn min ye finitigilaka minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara kɛ fɛn min ye kajolo ka lakana kɔnɔna ye i n'a fɔ polisilakaw gendarmerie lakaw ani garde nationale lakaw walasa ka se ka u dɛmɛ cogo min na u ka taa ni ka segin u ka lakana baara kɔnɔna la a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ k'a fɔ ko sankaw fɛ yen nɔ fɛn min ye keleya sababu la i b'a ye k'a fɔ ko muso dɔ ye a yɛrɛ faga dɔgɔkun tɛmɛnen na kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin musolaka in ye fɛn min ye taji ni o ye essence ye a filɛ ka o de bɔn a kan ka tasuma minɛ k'a bila a yɛrɛ la ka a yɛrɛ jeni ka sabu kɛ keleya ye sabula essence kelen k'a fari minɛ ka tasuma da o kan i b'a ye k'a fɔ ko a banala kosɛbɛ bana in kɔnɔna la u ye a essayer ka dɛmɛ don a ma ka a sɛnsɛn k'u b'u kunda ye n'a ye segu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min a ka bana a ma se ka kun a fɛ a ni tora a la halisa kibaruya min sɔrɔla ka bɔ dugudenw yɔrɔ la o de ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin musolaka in ye ko a ma se ka jɛ ni a ye k'a fɔ ko ale furu cɛ o ni ale terimuso dɔ ka kanu ko olu kɛra ɲɔgɔn fɛ donc o de ma se ka bɛn a ma o de y'a to a ma se ka a kun a ye fɛn min ye essence ye k'o bɔn a yɛrɛ kan ka tasuma don a yɛrɛ la ka a yɛrɛ faga an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka hinɛ a la nin bɛ dase kɛ an ka bin dɔn kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulumajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma